Kunungo tene septembre kalo tile 12 san 2022 dangarwalew kɔni kɛra k'a ɲɛsin ko kura ye dugu min n'an b'a wele ko Janweli n'o sigilen bɛ Gundaga mara kɔnɔna na. Dugumaw ka serela dangarwale tigilamaw kɔni kɛnbɛ ka tilan kulu 2 ye surafanatɔw dunnen kɔfɛ u nana dangari kɛ k'a ɲɛsin nin dugu in ma. U ni donsow kɔni karila ɲɔgɔn na f'a dugusajɛ. Lamini donsow fana kɛlen ka kunnafoni sɔrɔ u nana dɛmɛ don k'a ɲɛsin Janweli donsow ma. I n'a fɔ an ka seere dogolen dɔ b'a a ɲɛfɔ an ye cogo min na. Sɔrɔ 0h waati ninnu na ka na piri dugu na olu tun b'a fɛ ka dugu bagan bɛɛ jɛ ka taa dugu fana jeni yɛrɛ. Dugu ye lamini donsow sɔrɔla ye o ni u karila ɲɔgɔn na ko mugu ci kan kɔni u sira la sɔrɔ armée welela côtéw bɛɛ la dɛmɛ kɔni ma sɔrɔ mais an ye an yɛrɛ dɛmɛ. Tiɲɛniw na sira la donso 2 kɔni banana a yirala fana k'a fɔ ko dangarwale tigilamaw kun kɛnbɛ ka bagan bɛɛ lajɛlen fara ɲɔgɔn kan u ni donsow karilen ɲɔgɔn na u ma se ka taa ni bagan ninnu ye. Hali sisan lakanabaliya kunnafoniw na Bankasi marabolo kɔnɔna na basigibaliya kɔni ɲɔɲɛnen don an bɛ don min na i n'a fɔ sisan kɛrɛnkɛrɛnnenya la Bayiko min na o mun ye dangarwale tigilamaw dagayɔrɔ ye kabini waati jan. I k'a dɔn k'a fɔ dɔgɔkun tɛmɛnen na dangarwale tigilamaw kɛnbɛ ka kunnafoniw ɲɛsin Bayiko min dugu bɛɛ lajɛlen ma k'a yir'u la k'a fɔ ko u wajibiyalen don ka jaka bɔ n'o ye bagan jaka ye k'a di olu ma. Ko ni dugu min banna ka jaka in bɔ dangarina kɛ k'a ɲɛsin o dugu ma. Tijani Wederawogo, VOA Bambara tɔgɔ la ka bɔ Koro.